Tenia, Ali Kasona, he got this often now. Let a job like a meal. Wallahi, Nani Masavali, Nima Savali, Yemi Nato, Yemi Mitato, Madoro on the wall. Home nous fashion la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité mauna. Ao 100% coton. Ayo boli jona kana bergona business center la. An sigile no bamako sokuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia werawla. Aywa, ayo boli jona kana ngani tisi mon segere. Ay, ndingi nyama saywa. Samba soro bima bo. Kon ne to bali bana ndina de. Nga nala sonama. Uti fone fene ko yambi. Ni here? Ma? Ma che tu la. Eu te digo ela. Come é muso te seca. Ma sabalsa. De kasabali. Na ma bani. Fati bami. Fati. Ne ba rodo. Fati. Iba do dongo mani ne kon. Ma. Ndo meni fra. Ay abada. Abada. Ne be la me be ebna mu ne foni. Ay sa ebna mu ne foni sa. Anga sabali sa. E mo kon te mo na tuna do so mi ngono. Ni mo na na so nya ka sale do tan. Idun nga to nga ni frande. Aisa. Ala. Ni ma ni ndomolo. E be na ndu suka si de. Bismillah. Fati. Fati. Tu dis ni refait mo podra ko ga wa bano. Ne mo ko dona ka so nya ka sale to ta enne ame jigi nyokana de. Allahu akbar. A era ka so na ke to la de. Fati rete no refait. Ni da ko so na msa no to na kan. E mo so mi. Iye min jadu alake. Nge ko be de jadu alela. Idun nga to ngani furade. Aya ka na. Abaki. Wa ni tara furana in blate bele. Ba ma to nyere baki. Abada. Aka haramu itake. Ima dala wa. Antle. Itake de. Fati mo iso. Ita so na no woni to futa do. Fati. Ha? Papa. Mo ti diliga fami reke. Ibaro tigi ne te deli ka bɔ ka yɔrɔ to tanto ne bɔtɔ sɔgɔmada na ne yɔrɔ bɛ nettoyer n'a sɔrɔ maa de bɛ ka yan fura ka yan fura wa mun ne bɔtɔ sɔgɔmada na ne yɔrɔ bɛ nettoyer ka bɔ yɔrɔ bɛ nettoyer o bɛ se ka kɛ cogo di ɲamaw lajɛ o bɛ kɛ cogo di ne wa e kɔni b'a dɔn ne tɛ bɔ ka yɔrɔ to tanto sa e tɛ bɔ ka to tan tuguni mais a tɛ nin wa a tɛ nin yan a tɛ nin yan i yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka a tɛ nin yan O kuma ne de nɔ de wa e kɔni tɛ sa ne n'a sɔrɔ e bɛ ka a lamɛn e kɔni tɛ ne tɛ bɛ mun gosi ni mɔgɔ dun nana don du in kɔnɔ yan nɔ ka so kɔnɔna in to ta a tɛ bɛn dɛ. mana sɔn wɛrɛ ne tɛ ka n to nin cogo la tan ni lajɛ i ma nin si arrangé n ka nkalon tigɛ k'e bɔra ka sɔrɔ n ma bɛ ka arrangé. papa e kɔni b'a dɔn d'habitude ne ma deli k'an sen ta ka bɔ ko ne ma yɔrɔ in labɛn. mais bi kɔni i y'a yɔrɔ nɔgɔlen na poussière lajɛ yɔrɔ nɔgɔ t'o lajɛ. ne yɛrɛ dabali banna ne taara min binna ne ka sokɔnɔna kan tantɔ. ne m'a ɲɛdɔn e cɛ m'a ɲɛdɔn a tɛna kɛ ne de b'a ɲɛdɔn i b'a sɔrɔ ne de nɔ don kɛ. ayi ma e kɔni nɔ tɛ. kan ta y'i sɛgɛn. ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋa ye. ma walahi i tɛ i bɛ yafa ma ala kama i tɛ nin ye maalankolon de
sinon a man ka bɔ abada ka sɔrɔ a ma ka yɔrɔ fa e bɛ taa e popo dɔrɔn ka taa kɛ yala de ne bɔra dɔrɔn e bɛ bɔ ne bɛ sen ta dɔrɔn e bɛ sen ta ka taa yala dɔrɔn ka tɛ nin yan hali ka so kɔnɔna e bɛ ka dɛsɛ o fana na ne taara jɔyɔrɔ min na ka min ye walahi nka n'i ma sabali ɲɛ min natɔ ye ɲɛ kelen b'i tatɔ ye ma dɔ wɛrɛ kɔni dɔn bɔ ne bɛ mɔgɔ tɔgɔ Ni tɛna fura i dun tɛ furanan di yan k'a fura. A ka ɲi ma an b'a fura. Ka taa mɔgɔninfin yɛrɛ kɛ nɔgɔ tɛ e ɲɛna foyi ye. Mɔgɔ mana don sisan so in kɔnɔ e ka kan ka maloya wa i man kan ka maloya de. Ala, ni ye mun k'i la? Maa bɛ ka nin bɛɛ de kɛ ne la k'a kun ta ka da mun de kan? Denmansa aw tɛ sabali ba? N'a fɔra an bɛ bɔ an faso la ka na aw denw ni nɔfɛ, soko t'an na, finiko t'an na, dumuniko tɛ. A denw diya de kama o de b'anw sisuso aw ka so. Mais n'a fɔra o bɛɛ la, aw de bɛ tila ka aw ɲɛtana kɛ anw ye. N'an ye hɛrɛ kɛ o ye bɔnɛ, n'an ye bɔnɛ kɛ o ye bɔnɛ kelen. Adamaden ka sabali koyi. Mɔgɔ b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔ to. A lajɛ, n'a fɔra ne bɔra sɔgɔmada in na k'an ka yɔrɔ jɔsi ka taga dugu kɔnɔ, ne ka yɔrɔ kɛcogo lajɛ. Wa cɛ minnu fɛnɛ t'a faamuya, masaw mana ko ka kɛ k'u da u masaw kɔ kan. Hakɛ bɛ furumuso ni furucɛ cɛ dɛ. Maa ne t'i danga mɛ Ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la ni so in kɔnɔ. Ne tun b'a dɔn ko nin furu in bɛ taa, ne tun tɛ don nin na. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ